An filɛ nin ye Sosokoyira o ye Gawo quartier dɔ de ye yan nɔ cɛw ni musow kɛmɛrikɛw minnu bɔra ka bɔ u ka duguw la kɛlɛ kama u y'u ka gataw jɔ Ansongo mara la dugu min tɔgɔ ye Talatɛ minnu bɔra ka bɔ yan nɔ kɛlɛ kama u n'u tɛgɛlangolo Mamu Aghamda ka kuma b'o de yira. An ka baganw kɔni bɛɛ lajɛlen cira ka taa wa bagan yɛrɛ tɔ minnu yɛrɛ kɔni tora sa an ye olu to an bɔyɔrɔ la k'an yɛrɛ ɲini sabu waati tɛmɛlenw yɛrɛ la an kun bɛ sanni feere dɔɔni kɛ o kun ka fisa an ma sabu fantan kɔni a mɛlen kɔni jɛ la a man nɔgɔ an bɛ don min i komi bi gɛlɛya kɔni a tɔ kɔni bɛ ka taa juguya fɛ. U ka fɛn bɛɛ lajɛlen tɔlen ko cɛw ni muso ninnu balolen do gɛlɛyaba de kɔnɔ tuma bɛɛ. Musa Ag Ismail a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sigilen do yan nɔ an k'a lamɛn a ka gɛlɛyaw ɲɛfɔli la. An bɛ don min i n'a fɔ bi an kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaba de kɔnɔna na foyi de t'an bolo yan an ka siraw bɛɛ datugulen do an kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaba de kɔnɔna na hala musow a ka gɛlɛw ma u ka bɔ ka taa fɛn ɲini na an kɔni bɛ fɛn fila de ɲini jamana fɛ u ka fɛɛrɛ ɲini an ka balo kɛcogo ɲuman na ani fana u ka fɛɛrɛ ɲini an ka taganasegin mɔgɔ ninnu u ye dɛmɛ caman sɔrɔ ka bɔ jamana a n'a ka dɛmɛ jɛkulu yɔrɔ an ka Ibrahima Abraham Karagojo lamɛn développement social Gawo. Dɔw bɔra Mopti mara la dɔw bɔra fo Tombouctou mara la olu bɛɛ bɛ Gawo yan donc n'i y'a jateminɛ ka se bi ma déplacé minnu sigilen do Gawo dugu kɔnɔna na a n'a dafɛ dugu la kominiw na Chawaji b'a la Guzure b'a la a bɛ taa fo mɔgɔ 80 bɔɲɔgɔn la ménages dutigiw donc bin bɛ kɛ dɔw kan surtout musolakaw denmisɛnninw fana b'a la olu bɛ na u bɛ situation na minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ bi na tiɲɛ na déplacés ka ca an kɛrɛfɛ donc o de y'a to n b'a fɔ bi kɔni ko État ani partenaires u ye fɛn caman kɛ walasi ka mɔgɔ ninnu kunbɛn. Mɔgɔ ninnu daniyabaliya de bɛ olu ni dugu mɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la jɛkulu mun ye Association malienne pour la solidarité et le développement AMSOD olu ka laɲini ye ka se ka mɔgɔw ninnu dɛmɛ walasa daniya ka se ka sɛnsɛn olu ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. Musa Amadu Mayiga AMSOD. An ye laɲiniw kɔni kɛ ka se ka dɛmɛ don ni mɔgɔ ninnu yɛrɛ ma a kun fɔlɔ ye fɛn min sa walasa sɔrɔ sira kan u bɛ se ka nafa ɲa u yɛrɛ ye cogo min na a kun filanan ye fɛn min sɛ ka se ka bɛn ani kelenya k'o sinsin ni mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ani dugudenw fana ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ninnu yɛrɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ olu bɛ maa mun cɛla nin ye u dɔw fana ye. U ka ca ni maba saba mun sigilen do ɲɔgɔn kan bɛn kɔnɔ nka gɛlɛya b'u kan Imadi Dinu Umar Jallo VOA Bambara Gawo.